olu nafaw kan ka kɛɲɛ ni u ka nanzaraw ka élection waati ninnu kalo 3 dɔrɔn u n'u ni ɲɔgɔn cɛla la. Mun de bɛna fara an ka laselilikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw kan ka tɛntɛ aw ye sisan ɲanzan kɔfɛ. An ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ɲanzan. An ka foli ani tanuni bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ aw ɲɛna aw bɛ Malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na VOA soba la Washington DC. Aw tulo bɛ Kajatu Tarawele de kumakan na. Awa ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye ka da kunnafoni laseliw kan. Mali kalandenw ka kulu AEM o cira gouvernement fɛ. Ayiwa a kunnafoniw batakiw ye a yira k'a fɔ ko AEM jalakilen don ni fitinɛjuguw sigiliw ye Mali kalansow kɔnɔna na san caman tɛmɛnen ninnu na ka kɛɲɛ ni a taabolo ye. Mariam Kuyate n'ale ye VOA Banbara ka laselilikɛla ye ka bɔ Bamakɔ ye kalanden somɔgɔw ani kalanden yɛrɛ dɔw ka hakilinaw ta a ko kan an ka a lamɛn. Lakɔliden somɔgɔ dɔw ka fɔ la ko AEM jɛkulu cila ko o ɲɛna kosɛbɛ ko sabula ko ɲɛci fosi tun tɛ a kulu sigi kun ye bilen Mali jamana kɔnɔ. Ne ye ba karisa de tɔgɔ fɔ tɛ a ko la. U y'a disu u ye barajiba de sɔrɔ. An minnu denw bɛ orientera ka taa kulu sanfɛ ekɔli in na walayi an bɛɛ b'an nimisa kɔnɔna la. N'u taara hali fɛn min ɲɛnabɔ ye AEM de b'a papier bɛɛ ɲɛnabɔ. Mɛtiri tɛ sɔrɔ min b'i sen don a ko dilanni na. U ka bourse ko AEM, u ka kalanko AEM, fɛn bɛɛ. Finalement an yɛrɛ y'an denw to so sa n'u bɛ se ka kalan kɛ à distance walima ka ni wari tɛ min bolo ni wari bɛ min bolo i b'i den bila ka taa université privée la kalan tɛ yen. AEM kelen bɛ k'a bɛɛ seere. AEM ni jɛkulu sigila kabini san 1990 waati yaasa ka se ka lakɔlidenw ka laɲiniw lafasa nga a yirala k'a fɔ k'a bɛ san caman bɔ bi AEM ale ɲinana a sigi kun kɔ. Mamadu Gise sanfɛ kalanso karamɔgɔw don. Kabiri AEM sigira n'a a san fɔlɔw bɔra la n'u tun bɛ kɛlɛ kɛ u sigikun yɛrɛ kama n'o ye kalanko n'u ka sɔrɔko n'u ka condition ko ye. Kabiri o waatiw bɔra la an y'a ye k'a fɔ depuis 2000 fo kana se nin waati ma AEM kɔni sigilen bɛ dɔrɔn minnu bɛ ɲɛmɔgɔya la olu bɛ don faamaw kan ka bɔ faamaw kan k'u yɛrɛ ta ɲini. Ne yɛrɛ bolo nin waati in na AEM sigikun foyi t'a la parce que u bɛ ka kɛlɛ fɛn fɛn kɛ ani AEM sigikun fɔlɔ u cɛ ka jan ɲɔgɔn na. Lakɔlidenw olu fana ka yetaw ye mun ye ka sanga AEM cili ma. Ne tɔgɔ Abdurahmane Dunbiya ne bɛ 11e na. Bon an y'a mɛn kunun ko AEM cira mais a diyara ne ye wa fana ma diya ne ye. A diyara ne ye yɔrɔ min na u tun bɛ mɔgɔw faga muru tun bɛ kɛ ka mɔgɔw sɔgɔ marifa tun bɛ ci mɔgɔw la. A ma diya ne ye yɔrɔ min na ni problème b'an bolo an t'a dɔn an bɛna kun ɲɛsin mɔgɔ min ma mun bɛ se k'an ka problème gérer. AEM jɛkulu nin kɔni ye u ka ko bannen ye pewu sabula a kulu cira bɔgɔbɔgɔ gouvernement fɛ. Nga lakɔlidenw fana tɛ se ka to u kelen na ka sɔrɔ ɲɛma t'u la. Dr Fode Musa Sidibe ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye fɛn min kan ka boloda. Donc ne kɔni ka miiri la n'u bɛna association syndicale dɔ sigi sisan a bɛ sigi ni responsable de ye o responsable bɛ sugandi premiers de la parmi les premiers les 10 premiers par exemple ou bien les 5 premiers u b'olu ta wa u b'a nakun dɔn école la ministère yɛrɛ k'i impliqué ka fɛnw di établissement bɛɛ k'i impliqué à travers tout le pays de la première année jusqu'en licence. Et en plus de cela, il faut que les autres syndicats s'impliquent. Les syndicats des travailleurs s'impliquent auprès des enfants pour leur apprendre le syndicalisme. AEM n'o ye Mali lakɔlidenw ka jɛkulu ye a bɛ san caman bɔ fɔɲɔgɔnkɔ bɛ a kulu kɔnɔ jɔyɔrɔko nɔfɛ min bɛ ka gɛlɛyaw nati kosɛbɛ wa san o san lakɔliden 2 walima 3 olu de bɛ bɔnɛ u ni na. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la. Niger ani Nigeria dancɛw dayɛlɛliw teliyaliw yamaruyali dira Nigeria jamanakuntigi fɛ u ka douane ɲɛmɔgɔw ma hakilila jiginna a dancɛ ninnu tun datugura ka bɛn ni fangadafirikow ye ne a jalaki tun bilala ka ɲangili bila Niger jamana kan. Awa Mohamed Touré ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn.
Ni kunnafoni sɛbɛn fura nin bɛ tugu jamanakuntigi Bola Ahmed Tinubu ka cikan dɔ kɔ tile kelen ka kɔ o ɲɛ n'o ye ka dugukolo ni fiɲɛ dancɛw dawuli ko kura jamana fila ninnu cɛ ka kɛɲɛ ni CEDEAO ka latigɛ ye février kalo o tile 24 na. Nigeria min ye a sigi ɲɔgɔn cɛ ni kilomɛtiri 1600 o ye Niger ka jagokɛ ɲɔgɔnba dɔ ye. Kalo tɛmɛnen farafina tilebiyanfan jamanaw ka sɔrɔko jɛkulu n'o ye CEDEAO jamanaw ɲɛmɔgɔ minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Abuja olu y'a latigɛ ka ɲangili fanba bɔ Niger jamana kan. Min ɲɛmɔgɔya tun bɛ sɔrɔdasiw minnu bolo n'olu ye jamanakuntigi sugandilen Mohamed Bazoum gɛn ka bɔ fanga la juillet kalo la san 2023. Nigeria jamanakuntigi y'a jira a ka kunnafonidi sɛbɛn kɔnɔ arabadon ko fiɲɛ ni dugukolo dancɛw kan ka dawuli kokura wariko jagokɛlaw ka yamaruya di kokura Niger jamana ka jatew ni nafolo minnu tun siminen ka wuli. Jamana fila ninnu ka jago dɔw daminɛna kokura ka ban kabini tile damadɔ. Kuran boli daminɛna kokura ka bɔ Nigeria ka taa Niger mars kalo daminɛ na. O kɛra sababu ye ka kurantigɛ cogo ban min tun ye nɔ bila Niger kabini sɔrɔdasi nana fanga na. CEDEAO ka nin laseli nin o tɛ fɛnba ye ɲamɛ fɛ ka kɛɲɛ ni fanga ka kunnafonidi sɛbɛn dɔw ka fɔta ye ka bɔ AFP fɛ dɔgɔkun tɛmɛnen. Sunkalo ale daminɛna ne kuranko gɛlɛyaw ye Mali jamana kɔnɔna la. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko funteni bɛ nin waati in na kosɛbɛ a kɛlen bɛ degunba ye mɔgɔw bolola la. Mariam Tarawele ale ye ɲininkaliw kɛ an ka sunkalo baronin kɛnɛsigi hukumu kɔnɔna na. A ye ɲininkali tɛnkunnen sɛmɛ Imam Musa Ture la. Ale ka kumakanw senfɛ a bɔra ni a tabiyaw ye ka dɔ fɔ a kan an k'u ka masala lamɛn. Ala kɔni y'a kɛ an bɛ waati min na bi waati ma nɔgɔ kuranko fanfɛ o ari wariko fanfɛ o waati min ka ma nɔgɔ an b'a di Ala ma arisa an bɛ cɛsiri kɛ parce que yɛlɛma kura a tɛ taa sɛgɛn kɔ n'o tɛ degun b'an kan nin waati kosɛbɛ wa an bɛ mɔgɔw la sensibiliser o de fana kan mɔgɔ si kana ta ni dusu ye an ka sabali adamaden si i tɛ lafiya n'i ma sabali wala i tɛ don duman ye n'i ma don gɛlɛn Ala k'an bɛɛ sababu ma. Jikalama minɛn kɔfɛ sundonna o suntigɛ waati fɛn sumalen de ka d'a caman ye ani ka taa se hali jisuma yɛrɛ ma ni caman bɛ sunnatigɛ daminɛ ni o ye nka kurantigɛ ka ca ɲina Bamakɔ n'a lamini ni Mali fan bɛɛ o kɛlen don sababu ye ko fo ka gilasi ko yɛrɛ gɛlɛya kosɛbɛ yala silamɛ min ni bana dɔ b'a la a ka kan ka sunkalo sun matarafa o ka kan diinɛ kɔnɔna la wa. Ala yɛrɛ ka kuranɛ kɔnɔ Ala ko kuranɛ kɔnɔ la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha ale tɛ jɔn minɛ foyi ma fo fɛn fɛn n'o se t'i Ala tɛ jɔn minɛ a ma. O bɛ ka ɲininkali min fɔ an b'o jaabi bila o kuranɛ haya kɔnɔ silamɛya jɔsen jɔsen 5 ye jɔsen kelen bɛ yen n'o ye seli ye ale kɔni ale t'i labila mɔgɔ ye fo n'a kɛra sartu damadɔni i ni hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ ou bien nɔgɔ b'i la seli b'i bin ka b'i ka o ko 2 dɔrɔn la fo n'i saniyara hakili b'a tɔ faamu silamɛya jɔsen tɔ ninnu sun bɛ dépend se la se ye mun ye farikolo kɛnɛya ni bana dumɛnen b'i la silamɛya b'i sun wuli ka b'i kan kafara i bɛ kafara de bɔ o ye kelen filanan fana ni bana b'i la n'i sunna a bɛ juguya o kama fana sun bɛ wuli ka b'i kan i bɛ kafara bɔ ni sunkalo tɛmɛna waati min tɛmɛn'i la i bɛ mure suma a sabanan fana ni si fana janfara ni farikolo lafura sun bɛ bin ka b'i kan n'i tɛ se ka sun n'a b'i sɛgɛn sun bɛ bin ka b'i kan i bɛ kafara fana bɔ o kafara i bɛ mure suma ni sunkalo tɛmɛna mais bana min b'i la bana min don bana gɛlɛn don a bɛ se ka problème se ni ma n'i sunna n'a ye i ye dansago kɛ dɛ parce que Ala ye masa ye diinɛ baara n'a ye fɛn fɛn kɛ bɔda ye Ala ko k'aw de ta ka baara kɛ n'o ye ko de hɛrɛ ka taa aw ma. Walasa sunkalo latimɛ ko ɲuman bɛ se ka kɛ alisilamɛw bolo e bɛ se ka mun wele kan di Mali alisilamɛw ma se bɛ minnu ye olu bɛ se ka hinɛ u sigiɲɔgɔnw balima siraw ni teri siraw la cogo min na u bɛ se k'u ka sunkalo musakaw sɔrɔ ni ka sun yɛrɛ latimɛ ko ɲuman sabati. Sunkalo tile 10 fɔlɔ a fɔ ma ko hinɛ o kɔrɔ ni hinɛ bɔra silamɛya kɔnɔ silamɛya tɛ o de kama ne b'a ye an ka nin diɲɛlaban tile in na silamɛya kumaw de ka ca mais a kɛwale tɛ ni hinɛ tɛ silamɛya yɛrɛ tɛ Alakira n'a ka sahabaw n'i y'a ye diinɛ sera bi ma u tun bɛ hinɛ ɲɔgɔn na se bɛ min ye olu tun bɛ hinɛ fantanw na o de y'a to silamɛya sera bi mais an ka nin diɲɛlaban silamɛya in kɔnɔnafili don hinɛ banna kɔnɔ tile 10 filanan kɔrɔ jurumu yafa tile 10 sabanan kɔrɔ ko ka kan hɔrɔn ka bɔ tasuma ma ne bɛ min wele da min kɔni kɛ ka ɲɛsin waritigiw ma
alakira ko ni mɔgɔ wɛrɛ sun tigɛ o ka sun baraji hakɛ ala b'a d'i ma ka sɔrɔ a ma dɔ bɔ a tigilamɔgɔ ka sun baraji la o kɔni o ye daraja ye dɛ a bɛ se ka kɛ yɛrɛ e ka sun man ɲi mɛ e bɛ hinɛ maa min na ka u ka sun tigɛ d'u ma misikina min ma k'u ka sun tigɛ d'u ma k'u ɲɛji cɛ waritigi kɔni n'ala ye nɔgɔya k'i ye nafakati de b'i ka nafolo jidi kelen wa nafakati de b'i nafa saya kɔfɛ. nin tun ye Imam Musa Ture ka laseliw ye ka bɔ Musabugukaw fɛ Bamakɔ VOA Bambara tɔgɔ la Mariam Traoré. ka tɛmɛne ni hakilina kelenw ye n'o ye sunkalokow ye an bɛna senfa ka taa Burkina Fasokaw fɛ yen nɔ an ka laselikɛla min bɛ yen nɔ Jɛnɛba Sanu ale ka sɛgɛsɛgɛli taara bɔ fɛn kan Bobo Julasokaw fɛ yen nɔ k'a jira k'a fɔ ko ni sunkalo waati in na awa ko muso minnu bɛ sanni feere bolow kan bɛ kan ka u bolo mɔnɔbɔ kosɛbɛ ka sababu kɛ u kɛlen bɛ ka sanni feere taabolo fɛnmisɛnninw caman boloda i n'a fɔ gilasi feerew ani furufuru ani fariniw feereliw an ka a ka laselikanw lamɛn. Sunkalo tilefɛla la ka dumuni santa ye ka san dugu kɔnɔ o ye man di an ye Jean Pierre kunbɛn rue Vicence kan a bɛ munumunu na a kɔnɔna filiniba. N bɛ deli ka na cɛkɛ dum a fɛ midi bon filila yɔrɔ ma bi quoi n nana sɔrɔ bagatigi dɔw le siginin lo fɔ restaurantigi n'u ka miiri bɛɛ tɛ sun don. Sunkalo tilefɛla tɛ la girin Bobo Julaso bɛɛ ma lani lo dugu kɔnɔna sumalen lo dumuni feereyɔrɔ siyamanw datugura dɔw yɛrɛ ye fɛn bɔ u ka feere ni minɛnw cayara. Reine Traoré ye malo feerela ye siraba kan ale fɛ sanni bariya wagati lo. An ye dɔ bɔ malo ninnu na soso an ye dɔ bɔ cɛkɛ an ye dɔ bɔ an ye dɔɔni b'a bɛɛ ra ka se sanni tɛ yen. Wula fɛ n'an ye ŋɔmi nin jira an b'ale dafa n'a ye pour que an ka se k'an yɛrɛ sɔrɔ. Ŋɔmi kɔni bɛ san sun wagati la Bobo. Ahmed Samo ye kɔrɔsi. ŋɔmi ni tomuso kɔni fɛnw lo minnu ka di mɔgɔ ye sunkalo ra kosɛbɛ a maa caman yɛrɛ fana b'a kɛ ka saraka bɔ n'a ye. Ni sunkalo jɔra ten sigi tɛ fewu Mariam Saganogo fɛ. Tanti an ka bɛɛ da. Barakɛdenw bɛ taa siama sinɔgɔ bɛ sa solika wuli bɛ da dun. Nin bɛ ɲɔ min feere ŋɔmi na a ka ca ni bɔrɔ 5 ye tile kɔnɔ. Mariam b'a niyɔrɔ bin bɔn a ka o wagati ni dama jago o ka fisa ni a ka san kutururu ta ye. Ne yɛrɛ kɔni y'a daminɛ depuis en 91 an ka fɛn bɛɛ b'olu kɔnɔ ne ye n den ka école sarara u ka fɛn bɛɛ k'a kɔnɔna a kɛra komi lon tɔ ka taa ɲɔgɔn si siɲɛ 2 la an b'a fara a kan n'o na ni bɔrɔ 5 ye kuma dɔ n'a banna dɔ bɛ se ka na ne tɛ bɔ a kalama a bɛ tɛmɛ bɔrɔ 5 kan hali gɛlɛya b'i kan cogo o cogo sunkalo mana lɔ hali ni dɔrɔmɛ t'i bolo yan'a ka ban i fana b'a fɔ alhamdulilayi rabbil alamina sunkalo tɔgɔ juguya depuis an bɛ yen an m'o fɔ ka ɲɛ. Ni ala dari kalo mana jɔ muso caman lo b'a wari ɲini bolo yɛlɛma Sinata Ɲameko filɛ nin ye lɔgɔba gɛrɛfɛ ale min bɛ deli ka gato feere sɔgɔma. Tomuso ntu a ye tomuso yiran bila o nɔ na wulafɛla la. Ni sunkalo sera ten gato n'a kɛ a tɛ san parce que mɔgɔw bɛ sun don n tɔ n b'a yɛlɛma ka kɛ tomuso ye wulafɛ a bɛ san 10 bɔ an b'a kɛra. Bara ni sɛgɛn ka bon kosɛbɛ nka a ka kan bari a nafa fana ka bon. Sɔsɔni a baara ka gɛlɛn n'an y'a folon an b'a ko an bɛ tila tuguni k'a bugubugu k'a saniya ka sɔrɔ ka taa n'a ye mansin na depuis sugu dun tuma an bɛ baara daminɛ le n'i ma wuli o tuma k'a daminɛ i tɛ se ka wulafɛ sɔrɔ tuma dɔ i bɛ se ka wari jate a bɛ taa 80 000. tɛmɛtɔ a kasa donna da quoi o le sɔgɔra ko n bɛna ka dɔ. Sunkalo dugu kɔnɔna kɔni ka di wulada fɛ namasa lemuruba lasɛni ɲuman anana papaye tigɛtigɛni olu kɛra sirabaw masirifɛnw ye yiranikɛfɛn kasa dimanw o bɛ yɛlɛ anw nun kan dɔrɔn fuwa jenini nanji tibiniw loko yiraniw wa minifɛn sumani ɲumanw o bɛ yiri wari don baaramisɛn dɔ wɛrɛw ra Yakuba Traoré bɛ papier feere. Sunkalo yɛrɛ fana la n ka marché wa i b'a dɔn tonso feerelaw ka ca mumi feerelaw ka ca donc i b'a ye o tuma fana a marché propre. Ndiaye Sanu Bobo VOA Bambara tɔgɔra. VOA Afrique ni VOA Afrique ye kuna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. K'a fɔ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'u bɛ Malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na VOA Soba la ne mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati in na a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ka Bamakɔ a n'a lamini na ayiwa an bɛ sɔrɔ fɛnɛ Wagadugukaw fɛ yen nɔ fiɲɛ turukala 102 ntomi ani 4 kan ayiwa Tumutukaw fɛ yen nɔ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 93 ntomi ani 7 kan ne mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati in na a b'an sɔrɔ an ka pagew kan bɔlɔlɔsirabaw fɛ
no dɔ ye belebeleba ye www.voabambara.com ayiwa an bɛ sɔrɔ Facebook, Instagram ani YouTube kan directement na ni waati in na ka tɛmɛ ne kunnafoni Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron ale ka kan ka sarankaniw kɛ bi alamisa la Faransi jama la faso jama la Faransi ka dɛmɛ o nafaw kan Ukraine jamana ye awa nin sarankani ninnu a bɛ kan ka kɛ kalo 3 dɔrɔn u ni laseli minnu kan ka kɛ nanzarala yɛrɛ gun kan n'o y'u ka kalataw ye o dɔrɔn ɲɛkɔrɔla la Mariam Traoré ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. A ka kumaɲɔgɔnya la tilennen fila min kɛra ni Faransi jabarani so fila ye n'olu ka kunnafoniw bɛ latɛmɛ Faransi wulada yan fan fɛ. Kumakanw bɛna don jamanatigi ka yɛrɛ kofɔ tariku kɔnɔ ka tɛmɛ février kalo laban waati kunnafoni di min kɛra a fɛ ni a da sera nanzarala ka finitigikulu olu ka tagali ma Ukraine jamana kan walasa ka se ka t'u kɔgɔda Rusi jamana kɔkɔ la. A y'o hakilina ninnu na kiiri i n'a fɔ bagabagali sira ka taa Europe gunkana ma. A koɲɛ kɔni kunnafoni ŋunuŋununkanw yɛlɛnna kosɛbɛ u ka politikikow na sira fɛ. O kɔfɛ a ye kumaɲɔgɔnya kɛ n'u ka jabarani so ye min kɛra n'u ka cɛbɔw bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛ kan n'o dɔ ye Jordan Badila ye ale min sigilen don u ka bɛrɛbɛrɛlitɔn min bɛ wele ko Rassemblement National RN n'o ye kiniyanfan mɔgɔw ka bɛrɛbɛrɛlitɔn ye ɲɛmɔgɔ ani fɛnɛ ka fara Thierry Mariani kan ale min jatilen don i n'a fɔ u ka wasadenba dɔ ni mɔgɔw kɛlen don ka bologɔni si a ma k'a fɔ ko Moscou kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ don. Et ils ont l'habitude que des tas de gestes qui parfois prenaient du temps, supposaient des démarches physiques qui pouvaient être... Jamanatigi sigi kalata fanba min kan ka kɛ ni u ka kalata yɛrɛ kofɔw ye walasa ka se ka kɔkɔrɔmadoni kɛ ka taa Ukraine jamana ma. Ye bɛrɛbɛrɛlitɔn Rassemblement National ɲɛmɔgɔ kɔni jalaki ko kuru 10 ɲɔgɔn de b'a bolo u ka kalata yɛrɛ kofɔ siraw fɛ Europe gunkana la ko min bɛna sɔn ko k'a jɔyɔrɔ dɔgɔya. Gɛlɛya dɔw tun yera u ka jamanatigi sigi kalata kɔnɔ min kɛra san 2022. Jamanatigi Emmanuel Macron de ye sebagaya sɔrɔ o sen fɛ. A fadenkɛ o min ye bɛrɛbɛrɛlitɔn RN ɲɛmɔgɔ ye Marie Le Pen ka kɔn a ka sigili ɲɛ fanga kɔnɔ. Jamanatigi ka kan ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ kumaɲɔgɔnya minnu n'a bɛna bɔ ka jamana lahalayaw kunnafoni di. A yamaruyalen don a kan a ka bɔ ka kuma ni Faransi jamanadenw ye k'i ɲɛ jɔ u ɲɛ la ka kuma ni ladiriya ye ka jamana kɔnɔna lahalayaw ɲɛfɔ ani fɛnɛ ka fɛɛrɛw di min kan ka kɛ ni labɛnw ye kunɲɔgɔn damadɔ natɔ ninnu kɔnɔ. O dugusɛjɛ wasablon n'o ye Assemblée nationale ye fɛnɛ kan ka bɔ ni jalatigɛli kɔkɔrɔmadoni ba dɔ ye min kan ka kɛ ni bɛnkan dɔw sɔrɔli ye lakanako kun kan Paris ani Kiev cɛ. Ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen sɛbɛntiyara kunu u ka wasablon senna fɛ. Hali ni o y'a sɔrɔ bɛrɛbɛrɛlitɔn RN kelen don k'i cɛla la ni ka fara fanga sinamatɔnw kan minnu ye numayanfan maaw ye. Olu minnu kumana ka kɛ ni jamanatigi ka ni kunnafoni di ye ko kɛlɛ ka taa ka bɔ an da la Emmanuel Macron. Le goût naturel malgré tout que nos compatriotes ont pour l'État et les réponses qu'il apporte. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Rusi jamanakuntigi Vladimir Putin ale ye tasibila kɛ u ka fiɲɛma maramafɛnw ye n'a bɛ wele nanzarakan na ko arsenal nucléaire ayiwa ni welekan bilali ye bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ ko a sigilen n'u ka kɔnɔli kɛ ko ni mɔgɔ ye dankarili kɛ olu ka kanabila an'u ka yɛrɛma hɔrɔnya la awa ko a bɛ kojugu kɛ o tigiw la Modibo Dambele a bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Rusi jamana ka faamuyaso Kremlin ye u ka maramafɛn cɛjugu fangaw tanu kosɛbɛ ni san 2 laban in kɔnɔna la ni Ukraine ka kɛlɛ daminɛnen u ye kangari da kalo tɛmɛnen farajɛ jamanaw ye ko maramafɛn cɛjugu cili ko o bɛ sɔn ka k'a a la ni mankan in juguyara. Ameriki jamana ye laseli kɛ ko ale ma tagamasere fosi ye mun b'a yira k'a fɔ ko Rusi jamana bɛ sɔn ka ka maramafɛn cɛjugu ninnu k'olu bila ladon kɛlɛ la donna nataw la. Ameriki jamana ka faamuyaso kuma latɛmɛna Karine Jean-Pierre ale ko an ma kun fosi ye fɔlɔ k'a fɔ an yɛrɛ kan ka maramafɛn cɛjugu ka yɛlɛma don olu koɲa la walima ka tagamasere ye mun b'a yira ko Rusi jamana bɛ fɛ ka maramafɛn cɛjugu kɛlɛ daminɛ Ukraine kɔnɔna la. A ye nin laseli kɛ Rusi jamana ɲɛmɔgɔ Putin a ɲininkalen Rusi jamana ɲɛmɔgɔ ale ka kumaw la ne o Putin ye kuma laban minnu fɔ yanni Rusi jamana ka kalata cɛ ko o bɛ sɔn ka to a ka to fanga la san 6 tuguni wagati min na a ka sardasiw bɛ kɛlɛ la Ukraine. A ko an ka maramafɛn cɛjugu 3 ko kuraya fanfɛla la a ɲɔgɔnna tɛ yen ko anw ni Amerikɛnw a ɲɔgɔnna b'an dɔrɔn de bolo wa
an taara ɲɛfɛ kojugu a ko la. Rusi jamana ɲɛmɔgɔ Putin a ye nin laseli kɛ a ka ɲiningaliba dɔ senfɛ mun lasera jamana ka kunnafonidilaw an'olu ka baro dɔ senfɛ. A ko an ka nin fɛn saba a bɛ tali kɛ Rusi jamana ka kɛlɛkɛminɛnjuguw kan minnu bɛ dugumafɛnw, jikanfɛnw ani fiɲɛkanfɛnw, wa an labɛnnen don k'a ci ni maramafɛn jugu ninnu. An ye minnu fana fɔ san ni Rusi jamana ka ɲɛnamaya walima ni danko k'a bɛ kari an yɛrɛ kɛ kana bilali ko la. Putin ye nin fara a ka kuma kan a ka ɲininkali senfɛ mun carila arabadenw. Sisan an ka Alpha k'a lamɛn a bɛ kuma an ye fɛɛrɛkɛnɛba night festival don o min kɛnɛ sigilen kɛra Tilaberikaw fɛ yen nɔ ka tɛmɛ ka taa Niger kɔgɔdugu yan fanfɛla la. Filenge ni kilomɛtiri 180 bɛ ani Ɲame cɛ ye dugu ye min bɛ Tilaberi mara la. Sɛnɛ, baganmara ani jago de bɛ kɛ yenkaw fɛ walasa ka yiriwa sabati. Nka seko ni dɔnko ani ladakɔrɔw matarafalen don u fɛ yen kosɛbɛ. Misalila, so o ye bagan ye min bonyalen don ka wasa Filenge ni a dugumisɛnninw bɛɛ la. Niger bɛɛ sokurusi kɛnɛw kan a lakodɔnnen don ko filengetaw b'i danbɔ waati bɛɛ lajɛlen na. O de yɛrɛ y'a to u ye ɲɛnajɛ kɛrɛnkɛrɛnnin boloda nin y'a san 7 ye min tɔgɔ ye Festival Donkɛ Iska dans Filenge. Maakɔrɔw ka fɔ la Donkɛ Iska in ni a tɔgɔ dara festival in ma tun ye sokɛ farimanba ye lawale tile la ko dɔnniyaw tun b'a bolo wa k'a ye hɛrɛ caman lase Filenge ma. Nin ɲɛnajɛba in ni a tɔgɔ tara ka da so farimanba in na ye a tako 7nan kɛ marisi kalo daminɛ la. A kɛnɛ kan minisiriw, Niger maakɔrɔw, diinɛ ɲɛmaw bɛɛ tun bɛ yen fo ka taga se lamini jamana dɔw ma n'a fɔ Mali ani Burkina Faso. Asumana Malam Isa ko dɔgɔkun kelen in kɔnɔ baaraw caman de bi waleya ɲɛnajɛba in kɛrɛfɛ. An k'a lamɛn. Ce festival est l'occasion d'organiser des activités culturelles. J'allais même dire des compétitions. Nin kulonkɛ in b'a to ɲɛnajɛw caman bi kɛ ani ɲɔgɔndanw fo ka taga se bololabaarafɛnw jirali ma. Ɲɔgɔnmɛw fana ka boli bi kɛ nka min yɛrɛ nafa ka bon kosɛbɛ ka da ninnu bɛɛ kan o ye an ka lajɛba ye min bɛ kuma bɛnko kan. San o san nin kɛnɛ kelen ninnu kan an bɛ o lajɛba in kɛ. Ɲinan an ye fɛn kuraw don a la minnu tun tɛ kɛ kɔrɔlen. O fɔlɔ ye mun ye? An ye dɛmɛ don yan dɔgɔtɔrɔsoba ma ani ka jelitaw fana kɛ dɔgɔtɔrɔso la ni ka tila ka furaw fana di. O fana kɔfɛ an ye baganw caman vacciner k'a da o bɛɛ kan balow fana feerela sɔngɔ nɔgɔw na dugudenw ma. Suivi d'une vente à prix modéré d'aliments bétail. Sow ka ɲɔgɔndan, ɲɔgɔnmɛw ka kurusi, olu ni a ɲɔgɔnna caman de kɛra tile 7 in kɔnɔ. Hali dugumisɛnninw ka cɛfarinw fana ye baari ta. Labɛnbagaw ma dan nin dɔrɔn ma. Lajɛ in sen fɛ, ɲɔgɔn ye ba dɔ kɛra dugutigiw ani sɔrɔdasi ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ ko walasa u ka masala baaraɲɔgɔnya kan min b'a to jatigɛ wale n'a kɛlɛ ka bɔ Niger kɔnɔ. Sabula, Tilaberi mara ye degun caman sɔrɔ binkani wale sababu la. Sɔrɔdasiw ko jɔyɔrɔba bɛ dugutigiw la nin kɛlɛ in na k'u bɛ se ka kuma dugudenw fɛ walasa u ka kunnafoni jɔnjɔnw d'u ma wagati bɛɛ lajɛlen na n'u sigara maa o maa la kojugu sira fɛ. An ka Niger seko ani dɔnko minisiri lamɛn. Dokin Iska est une véritable pépinière de promotion. Dokin Iska ye yɔrɔ ye seko ni dɔnko ani bololabaaralaw bɛɛ bɛ lakodɔn yɔrɔ min na. Niger tourisme fana bɛ lakodɔn a sen fɛ. O bɛɛ kɛrɛfɛ yɔrɔ do bɛn ani kelenya bɛ jɛnsɛn. Jamanadenw bi fara ɲɔgɔn kan. Seko ani dɔnko bɛɛ la jansan bi in na nin festival in kɛra sababu ye ka dugudenw ɲina fɛn caman kɔ Tilaberi yan nɔ. Yiriwa do min b'u dɛmɛ ka jatigɛ wale kɔn. Face de l'insécurité qui sévit dans la région. Niger ministre ɲɛma Ali Mahamane Zein fana tun bɛ kɛnɛ kan. A ko nin ɲɛnajɛ in b'a yira ko kokɔrɔw matarafalen don hali bi Nigerkaw bolo wa ko nin bɛɛ bɛ yɛrɛma hɔrɔnya ko fɔ. Burkina Faso tun ye jamana teri welelen ye a seko ni dɔnko minisiri ni o ye gouvernement ka kumalasila ye Jean-Emmanuel Ouedraogo ye a ka nisɔndiya yira ka taga Nigerkaw yɔrɔ. Aw bɛɛ y'a ye an ye soboli dumanba ma filɛ bi nin bɛɛ b'a yira ko farikɔnɔ ɲɛnajɛ ani seko ye fɛn ye min bɛ jamanadenw fara ɲɔgɔn kan. Olu bɛɛ ka ta ka bɔ ye bololabaaralafɛn minnu yirala maaw la o ye bɛɛ wasa. Soboli in yɛrɛ diyara an ye kosɛbɛ. Aw b'a dɔn k'a fɔ ko Burkina Faso fana barakaba de bɛ so la symbole belebeleba don anw bolo. O de b'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ don dancɛw bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ nka an ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye. An ka culturew bɛɛ ye kelen ye. O fɛn ninnu kan ka fo bi Nigerkaw ye.
Et je pense que c'est ça qu'il convient vraiment de saluer. Festival Donkin Iska dans Filengue tako wolonflana yi kun cɛra ni jɔnjɔnw dili ye setigiw ma Alpha K VOA Bambara tɔgɔ la. Ayiwa sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo. An kumana kokura farafina clubu ngana ka ɲɔgɔn dan kan n'an Ligue africaine des clubs champions a ɲɔgɔn dan min bɛ jɛna saison 2023 2024 ko fɔ quart de finale labɛnninw de bɛ sen na club segi fan fɛ minnu bɛ na u ni yɔrɔ t'a la tiɲɛ don Mali club sen tɛ Ligue quart de finale ɲɔgɔn danw na ɲinan nka club fila bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ o club kelen o kelen kɔnɔna na Mali sirantolantana kelen bɛ yen Tanzanie Simba FC ale ni Egypte Alali. Simba FC la Mali sirantolantana Sadio Kanote bɛ yen Alali la Mali sirantolantana Aliou Dieng bɛ yen Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila Salif Jakite y'a jira a diyamayɔrɔ ye min ye nin ko la a kɛra cogo o cogo Mali sirantolantana dɔ bɛna Ligue demi-finale ɲɔgɔn dan 10 nɔgɔman kɔni tɛ a ko la tuguni i y'a fɔ fɛn min ye Simba FC ka bɔ Tanzanie ni Mali ntolantana bɛ yen Sadio Kanute olu ni Egypte tɔn Ali olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Ali fan fɛ fɛnɛ Mali ntolantana dɔ bɛ yen n'o ye Aliou Dieng ye o kɔni nisɔndiya ko min b'o la sa o b'a jira k'a fɔ a mana tigɛ daga o daga da la Malien ntolantana kelen kɔni o bɛ ye demi-finale la. Club ninnu fila Simba FC ale ni Alali ka sengola ko bɛ cogo di Salif Jakite Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila. Ni a affiche ta k'a lajɛ an b'a fɔ dɔrɔn k'a fɔ ni Simba ale siɲɛ fɔlɔ ye ka se Ligue des Champions quart de finale ale kɛnɛ ye poids lourd ye ale ye favori ye nin ntolatan in na nka favori fɛnɛ ntolatan na o ye papier kana kumaw ye fɛn min ye terrain kan réalitéw bɛ bɔ terrain de kan n'i y'a ye k'a fɔ Simba sera nin yɔrɔ in na yan u n'a ka kan ka qualification ma suɲɛ wa a ka d'u ye ka taga ɲɛfɛ Sadio Kanute n'a tɔɲɔgɔnw u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa u bɛ se ka sebaaya sɔrɔ taa ni segin na cogo min Ali ale kan o kɔni bɛ sɔn ka kɛ balinankoba ye a ko kɛnɛ kan balontan yɛrɛ fɛnɛ balinanko ninnu de bɛ to k'a ja. Salif Jakite y'i sinsin sirantolanta tiɲɛ wɛrɛ kan n'o ye balanakow ye. N'i y'a ta k'a lajɛ papier kan a bɛ fɔ ko tɔn dɔ seli tɔn dɔ la a bɛ gɛlɛya nka balontan réalité min bɛ terrain kɔnɔ o bɛna kɛ sababu ye min kun jatilen don ka kɛ tɔn dɔgɔmani ye a ka ca Ala fɛ o bɛ sebaaya sɔrɔ ale bɛ kɛ Tanzanie retour bɛ kɛ fɛn min ye Egypte o bɛɛ bɛ se ka ale tɔ favoriser nin ntolatan in kɔnɔna na sinon n y'a fɔ cogo min na ni an sera nin yɔrɔ la ciko kelen fiyeku bɛɛ n'i ka chance don ka tɔn don ale ni Afrique du Sud Mamelodi Sundowns bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Ligue quart de finale ɲɔgɔn danw tagaliw bɛ 10 mars kalo in tile 29 ka taa bila tile 30 la ko seginni ɲɔgɔn danw bɛ 10 avril kalo nata tile 5 ana tile 6 VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kala seli don. An balimaw ninnu de kɛra an ka kunnafoni sɔrɔlenw ye bi ka fara ɲɔgɔn kan n'a labɛnw kɛra secteur fɛ alaseliw kɛra ne Kiyatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la télévision ani radio siraw fɛ ni tun ye Kiyatu Tarawele kumakan ye Mali kura kɛnɛ kan a k'an bɛn waati wɛrɛ.